Haidara eka kote mogo bolo na soro la atumi mau bolo sisamba soro atumbana. Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo na soro la. Ne ni fo asan ka jande. Me akerina fo mogo ma lame. Mogo makala. Allahu akbar. Bente yoro. Islamiyati. Allahu akbar. Sigatola. Jamakulu nama ben. Nam. Ala taw deme. Allahu akbar. Mingo aye jogo de la jogo e dine. Nu ko anga faga. O jogo chena minu ndi o mega ka faga bi. Olu ya don ko ni. Ko an kuma to kun hakili to olu la ko ni. Sigatola. Allahu akbar. Haidara eka kote mogo bolo na soro la atumi mau bolo sisamba soro atumbana. Haidara nana kira joyoro fadien. Haidara nana kira joyoro fadien. Haidara nana kira joyoro fa. Madani dengan nana kira joyoro fa. Bani nana kira joyoro fa. Basita wolode ala iye joyoro fa. Bani nana kira joyoro fa. Makoroba wolode iye jigilu fa. Ajara furu chene bi bani wele. Tanti Fatuma furu chene bi edema. Aisha furu chene bi bani wele. Tanti Alima furu chene bi bani wele. Ini Haidara nana kira joyoro fadien. Wani bolo funu na bidati giluku. Mama do dina jigi e kira na kolu e. Ali ni kira teduku kolo kambi. Kira bona ubi dugu kolo kambi. Ni dina kira kwafe ambi. Mama du bona ubi wani dina ijo. E dina kwa iye kira joyoro fa. Iye kira joyoro fa wini kajoula. Nana wili kajoluke chokomi dina bijoni tinye kumauye. Ede nana wili kajoluke chokomi dina bijoni nyogon kanunu ye. Dina bina lebu kolongono shirifike injigi na kata dine nofe. Aye dina ita kabo kolongono sabuni dina biwa sokoni jogode. Jogo nyuma mintu meko ni dine kono. O jogo nyuma ba ukumbina kabo dine ina. Bani nana olu jodine na. Jogo nyuma segina mama du dine la. Ede nana neko dine kono. Ina na soro kongo bidine na. Sabuni dine bibalo silam de jamala. Maukunye koni dine yenye. Mogo chama kumadala kosila nyumando. Kada dine tigi uka wale juruka. Ede nana dine kumanya fo. Moko ludara la kafo dine kanyi. Kafo ni dine na kunye nyali warede. Moko lubi kado mamadu dine na. Farafini farajabi kado dine labi. Ede nana dugu kolo koka. Ina na sora jigi te dine bolo. Sabuni dine jigi edoni banyumunye. Minumbi dine deme nuba foma uye. Ede nana iye wajuluke. Sabu kodolu sira na fama jugulunye. Adolu sira na nekosa ya denye. Haidara enana iyakara e. Ikoni dine joli bibe enima. Ibi dinye iniko kakeka dine jo. Toro ti toro ebani o toro ku. Nyani jugu mu nyumba abichari fufu. Wa Allah ideme neko dine jora. Allah sona neko dine jora. Allah ebonye ni jogo ba uyebi. Wonye bi kera nega sharifu ye. Aye toro mi ke Allah odun toro ma
denchuku wilila ubi jugu ya bi obi ijugu ya ko ijoyorono ubi nga Haidara jugu ya ikabonye ko kone bafo ne kamali munye ninkana digi sirifi morila kabini Allah edugu makoloda niko midiyara olutigi bichaya apeta nyana boba e peta glamba e edenana kira joyorota kabarika Haidara kira joyorota diena Haidara nana kira joyorofa diena Haidara nana kira joyorofa diena Haidara nana kira joyorofa madani dele nana kira joyorofa bani nana kira joyorofa basita wolode ala iye joyorofa bani nana kira joyorofa makoroba wolode iye jigilufa ajara furu chene bi bani wele tanti Fatuma furu chene bi edema Aisha furu chene bi bani wele tanti Alima furu chene bi bani wele ini Haidara kira joyorofa diena wali bolo funu na bidati giluku Mamadu dina jigi e kira na kolu e alini kira tedugu kolo kambi kira bona ubi dugu kolo kambi ni dina bina kira kofe ambi Mamadu bona ubi wani dina injo e dina ko iye kira joyorofa wili kajoula edenana wili kajoluke chogomi dina bijoni tinye kumauye edenana wili kajoluke chogomi dina bijoni nyogon kanunu ye dina bina lebu kolongono shirifike injigina kata dine nofe ae dina itakabo kolongono sabuni dina biwasoko ni jogode jogo nyuma mintu mekwa ni dine kono o jogo nyuma bawukumbina kabo dine ina banina na olu jodine na jogo nyuma segina Mamadu dine la edena na neko dine kono ina na soro kongo bidine na sabuni dine bibalo silam e jamala maukunye koni dine yenye mogo chama kumadala kosira nyumando kada dine tigi ukawale juka edena na dine kumanyafo moko ludara la kafo dine kanyi kafo ni dine na kunyenyali warede moko lubikado Mamadu dine na farafini farajabi kado dine labi edena na dugu kolokoka ina na sora jigi te dine bolo sabuni dine jigi edoni banyumonge minumbi dine deme nubafo mauye edena na iye wajuluke sabu kodolu sira na fama jugulunye adolu sira na nekosa ya denye Haidara enana iyakara ikoni dine joli bibe enima ibi dine iniko kakeka dine jo toro ti toro ebani otoro kun nyani jugu munyumba abichari fufu wa Allah ijame neko dine jora Allah sona neko dine jora Allah ebonye ni jogo bawuyebi wonye bi kera nega sharifu ye aye toro mi ke Allah odun toro ma e fo
Faden chuku wilila ubi chuku ya bi Obi ichuku ya kwa icho yorono Ubi nga haidara chuku ya ikabonye ko Kone bafo ne kamali munye Minkana digi sirifi morida Kabini Allah edugu mapoloda Niko midiyara olutigi bichaya Abeta nyana boba e beta glamba e Edenana kira joyorota abarika Aidana kira joyorota diena Inana sora jiki te dine bolo Sabuni dine jiki edwani banyumonye Minumbi dine deme nuba foma uye Edenana iye wajuluke Sabu kodolu sirana fama jukulu nye Adolu sirana ne kosa ya denye Haidara enana iyakara Ikoni dine joli bibe enima Ibi dine inipo kakeka dine jo Toro ti toro ebani o toro Nyani jugu munyumba abichari fufu Wa Allah ideme neko dine jora Allah sona neko dine jora Allah ebonye ni jogo bawu ebi Wanya bikera nega sharifu ye Aye toro minke ala odun toro mae Fobo nye minkera paninte Faden chuku wilila ubi chuku ya bi Ubi ichuku ya kwa icho yorono Ubi na haidara chuku ya ikabonye ko Kone bafo nega mali munye Minkana digi sirifi morida Kabini Allah edugu mapoloda Niko midiyara olutigi bichaya Abeta nyana boba e beta glamba e Edenana kira joyorota abarika Aidana kira joyorota diena
Katoli ni kiki ni nyama ni ala fɛ a ko fɛ an kuntigi Muhamadu kan ale ni kili kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ma hinɛ ye n'an bɛ o hinɛ o bonyamasegin de la ala ye bi ala ka an wasa ni kira ni a subahanahu hɔrɔma ye diɲɛ lahara bɛɛ lajɛlen bi arabadonya in na bi kalo tile 30 san 2015 Fédération Ansar International. Est-ce que tu es là? Ni c'est pas la peine de voir. Je vais bien me dire. La police est là qui est. La police est là qui est là qui. Nous sommes au Maroc. Est-ce que mais fait un gros chien. On a sur nous dans le Maroc. Est-ce que nous aussi avoir des choses. Ça fait mon gars. Anga jeni here jeni la awo mono de lotani vraiment ambe bolio la wala mais dora do vraiment parce que ta fait ko ci ya bona Fédération Ansar International abolam dara ni ta soro mi wele El Haji Suraka Taramanta ale dina jama bismillah kena kono Assalamu alaikum. Non, vraiment, priorité de télé boulot priorité de télé boulot donc ay xala ana mënu ko fa ma ñi vraiment kro mi ga enregistrer abu hera ni nata ala ka hera ka ni ka ay na ma ñi ay do la télé c'est bon? Oh, c'est bon, allez, on va tenir. Voilà, il faut faire la connexion. Muko yi waati saba duuru ani kɛmɛ wɔɔrɔ ani bi duuru naani n'i y'a fara ɲɔgɔn kan waati wolonwula ni saba ani kɛmɛ duuru ani bi seegin wajilikɛla minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan ɲinan wajilikɛla kɛmɛ wɔɔrɔ ani wajilikɛla bi seegin minnu resansera jamana ye minnu bila ka na ani dugu ye minnu bila ka na ka n'u représenter o la an b'a ɲini Ala fɛ san ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'a jira an na ni sini kɛnɛya ye Ala ka laban ko ɲuman d'an ma jamana Ala k'a ɲɛsuma
Amu duwawu kɛ faamaw ye jamana ala ka ɲɛ suma o ni jamana jɔ ala kan kan bɛn kelen ma ala ka hɛrɛ caman kan ye sɔli ala rasulil karim. Ora silamɛw an bɛna baya kurakura ansar bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ an karamɔgɔ ye k'an b'a dɛmɛ a ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'an ni a n'an ka nafolo ye n'an y'a janfa ala ka an ka janfa segin an yɛrɛ ma ala k'an laban ɲɛ ala kana kɛ janfanciw ye ala ka n'an bɔnna bɛɛ tugu karamɔgɔ n'a bɔnnaw kɔ fo ka taa dugukolo meleke ala ka hɛrɛ caman k'an ye an ka jamana ala k'u ɲɛsuma ala ka bɛn don a kɔnɔ ala k'an bɛɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ala k'an lafiya an bɛ foli fɔ karamɔgɔ ye ka yafa ɲini a fɛ ka yafa ɲini denbaya bɛɛ lajɛlen fɛ u y'an bonya mɔgɔ o mɔgɔ nana hali n'i b'i ka so a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ karamɔgɔ fo k'a ka denbaya fo ka hɛrɛ kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen sɔli ala rasulil karim. An bɛ hali bi basigi bɛɛ ka sigiyɔrɔ kelen mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn tigitigi fan dɔ fɛ k'u ka o dabila sisan Elhaji Surakata Salamata tɛmɛnen kɔfɛ groupement d'élite parce que jama min bɛ kɔfɛ o kumana déclaration bɛ olu bolo olu bɛna u ka déclaration kɛ n bɛ tɛmɛ programme tɔ ye Elhaji Imam Musa Diallo Mohamed Musa Diallo. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا أبي القاسم الأمين سيدنا محمد المصطفى المجتبى المنتقى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وآل بيته وذريته وكل من تعلق به إلى يوم الدين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Déclaration du Mawlud 2015. Au nom d'Allah, le très clément, le très miséricordieux, le salut et la paix soient sur le sceau des prophètes Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Le bureau exécutif national du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, en ce jour béni, anniversaire du baptême du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, adresse ses sincères remerciements à son Excellence El Haj Ibrahim Boubacar Keïta, président de la République du Mali, chef de l'État, pour son accompagnement dans le bon déroulement du Mawlud 2015. Ces remerciements vont également à l'endroit de son Excellence Monsieur Modibo Keïta, Premier ministre, chef de gouvernement, et l'ensemble de son gouvernement, et plus particulièrement au ministre des Affaires religieuses et de culte, pour tous les efforts consentis pour l'organisation du Mawlud 2015. Du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali rappelle aux autorités de la République que le groupement de leaders spirituels musulmans du Mali représente plus de 80% de la population musulmane du Mali. Et le groupement a toujours œuvré pour la stabilité et la paix au Mali. Le groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a toujours condamné tous les actes terroristes, à commencer par la destruction de mausolées en 2012, à l'attaque de Radisson Blu,
et à laquelle une visite a été rendue aux blessés par le guide spirituel de Ansaruddin et les membres du bureau exécutif du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali, aux blessés à l'hôpital Gabriel Touré. Donc le groupement de leaders spirituels musulmans ne peut pas être en aucun cas facteur de déstabilisation dans ces pays. À cet effet, le bureau national exécutif du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali invite le gouvernement de la République du Mali à plus de vigilance et d'attention pour ne pas être induits à l'erreur dans leur prise de décision à la veille des fêtes de Mawlud. Le groupement des leaders spirituels musulmans du Mali lance un appel aux autorités du Mali, à ne prendre aucune décision concernant les fêtes du Mawlud pour autant consulter les leaders de la tendance soufie, de la tendance musulmane concernée. Car au Mali, tous les leaders musulmans ne célèbrent pas le Mawlud. Nous invitons de l'adepte du soufisme et tous ceux qui sont concernés par l'organisation des Mawlud à les retenir et à ne pas répondre surtout aux provocations. Il ne faut pas répondre aux provocations. Et nous leur demandons de suivre le conseil de nos guides spirituels qui ne sauraient jamais vous trahir pour quiconque, pour quoi que ce soit. Ils ne vont jamais vous trahir pour quoi que ce soit dans ce monde ici-bas. Et ce qui nous dit, à savoir l'islam et le soufisme, est le plus important. Nous invitons la jeunesse musulmane à la tolérance, au pardon et au rejet des idées d'extrémisme ou de terrorisme et à éviter à ne pas être de proie au service des organisations extrémisme violent. Car Dieu dit, point de contrainte en matière de religion. Nous appelons les femmes à ne pas laisser tromper, car si la femme a une place aujourd'hui, c'est grâce à l'avènement de l'islam et de son prophète Mahomet sallallahu alayhi wa sallam qui a tout fait pour la promotion de la femme. Le bureau exécutif national du groupement de leaders spirituels musulmans du Mali souhaite à tous les musulmans une bonne fête de Mawlud et que Allah subhanahu wa ta'ala nous assiste, qu'Allah nous protège. Fait à Bamako le 30 décembre 2015, le bureau exécutif national du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali. Le mouvement est solidaire à son président. Nkoroke kana ale be kuma bamanangana anye bara utla ni ñogonte an be fe ka min fo an be min fo sirifu ye an be aw moke ko an be sirifu be ko a me sirifu min be se ka ma ba ke me fara ñonga a moke ka ko la ni sirifu be sera ko ke Mali te to ko ala ka an be sawabama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم
ورحمة الله وبركاته. Chiba kanunjong sirifike no Usman Madan Haidara ika ya maruya kono kuma min donanda kono ife ani biro executive fe amina lase jamama ngambe dugaw nyini fe ika sira fana dama ko sira dira ama niye jamana la da koroy ñom bonya ka koto ñon tala ka nyema bonya jamana in dame yode ni mami ngo kibi sedo kan I seda yere kanka silameu anga foli ananga wale nyumando abishi ma folo mima oyanga jamana nyemai Alhaji Ibrahim Bubakar Keita ay tegere fay adara mamina noy Modibo Keita ka jamana nyemaya kalifa o ma noy premier ministre anga bunya bay anga foli bay an yeru ka ministri noye Chorno Has Umar Jaloe noye dina misri dina o ka ministri ay tegara fay aka chesiri la wa amba ko fe aba ko wa no temena ka boy anga duba munu ye mauludu sigi akacha sam bakelenye Tombouctou jene ja kana senyoro kateme segufe kata kay jamanana mali fa bela jelefe anga foli be duba uye anga foli folo obita sirifu ye folo no itiba modeunye anya koloshi abi sandama dobo kamini 2012 nana mado wililedo kasabara du sela kabavla nyugu jima du kuna kayala nae shufe kubu seda mauluduka ala ku sekari kadaka mati seki boloke katlemine mauludu e chiba kode mauludu te Usman Madani koye mauludu te Karisa koye ka mauludu e chiba kofoli de ka joko uta no joko nyumae wa Usman Madan Haidara ay joko ko inde fo awye aya kele nga bi joko ko dara keneka okmana aun mauludu kelaw aun sufi tabolo gadiriya tijaniya ana nyogona fefe bi jamana kono ani mamunu tsogoledo ala kirala onde jamana dew nyumaunye onde bi joronanga jamana e onde ba tanga ode yato anga kaburu munun tira no yanga waliju kaburu ye kana se aradu sonma ko ti ka mogofa umami umabo groupe mawili la kajo kata Gabriel Touré kata banabato laje katla ka déclaration ke ka fo mami bimbi mogo kane ala togoy ka mogo fa fu on nous luti fangelimve mikaso okmana kuma atina jenya kosebe nga kumana bureau benaminga no e bureau exécutif ye kuma damadodo amba belebele bata ko nyeshi auma a folo amba nyini gouvernement fe ala ka barka do ala amba nyina aw fana fe aka gouvernement indeme lafiya kana jamana kono ode yato anga wajulu kono anga aka wajulu kenyina mauludula
hadamadenya an bi jɛɛrɛ ɲɔgɔn min na k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana dilan ka basigi sabati jamana kɔnɔna na ka yaafa ɲɔgɔn ma an kana an kɔfilɛ an ka ɲɛ filɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ mawuludukɛlaw bi yɔrɔ o yɔrɔ la u ka barika don o la u k'u dɛmɛ n'u seko damajira bɛɛ lajɛlen ye n'u y'an dɛmɛ o y'u yɛrɛ de dɛmɛnen ye an b'an ka denmisɛnninw wele ka karamɔgɔw wele ka kalifaw wele maa minnu kun siranna ko état d'urgence ko kosɔn ko mawuludu tɛna kɛ n'u kun fununen don u diminen don u dimi b'u kunbɛn nka an b'a ɲini u fɛ u k'u bolo da u dusu kan anw dɔnnen don ni dilanli de ye anw ma dɔn ni tiɲɛni ye an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ a kana yɛrɛ to nafolo nɔfɛ a kana yɛrɛ to ma k'aw nɛgɛn ka taa marifa di aw ma ka taa bɔnbuw di aw ma aw k'o ci aw faw la a ka misiriw kɔnɔ kɛnɛmanaw la a hadamadenyaw la ni ala tɔgɔ ye o ala o tɛ jɛ n'o ye ala tɛ jɛ n'o ye a kana yɛrɛ to u bolo denmisɛnninw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ka jamana kɔlɔsi a ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔlɔsi a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔlɔsi a ka misiri kɔnɔnaw kɔlɔsi a ka zawiyaw kɔlɔsi n'a ye maa ye maa min bɛ fɛ ka juguya ta ka jamana sɛgɛrɛ a y'a kofɔ joona walasa cɔmi ka k'a la o tuma na an balakaw n'o y'an ba ayisa balimamusow ye n'a denmusow ye kuma laban bɛ sin aw ma aw de ye diinɛ jɔbaw ye bi aw ni denmisɛnninw de ye jamana jɔbaw ye bi an jigi bɛ aw kan o tuma aw fana a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u bɛ ka aw nɛgɛ ka aw yɛrɛw bila terrorisme na walima intégrisme la a y'a f'u ye k'aw tɛ o tuma na kuma surunya kosɔn jama bɛna ɲini ka an dala kɛsɛ an b'a ɲini aw fɛ an ka nin kuma in ɲɔngiri yan ka dugawu kɛ serifikɛ ye n'o usman madani hayidara ye ala k'a mɛn an ye ale kelen barika kosɔn a kelen barika kosɔn mawuludu barikara jamana kɔnɔ a ye dugawu k'a ye an ka dugawu k'a ka du ye a ka dugawu kɛ groupement fana ye ala k'a taa ɲɛfɛ nafigiw ala kan'u don an ni ɲɔgɔn cɛ wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisan an bɛ na kuma di tamanikaw tamani musow tɔgɔ la o y'a Tarawele an bɛ min ɲini kumakan fɛ ka kuma surunya sabu tile bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn mɔgɔw ka ca ɲɔgɔn kan kɛnɛma na inshallah jama ka ca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الإسلام سمين سو أبرجل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ويا ترى ولا خبر لا بنا ترجو تقولا كأنا كو كأنا أنا بركاته مسامي سنة كبيرة أوي أبو أنا بيسو أنا جاني يرون أستاذه ولا كان ينجرانا وعلى فنكون أبو على كو دعني على كو أمي صلي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كسيني نعمة أنا كرام كرام مغامرة كرام مغامرة Alhamdulillah
Okofe amina kuma labandi kirituma ni Baba Haidara ale bɛna kuma kamani kiritu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la hali bi bɛɛ ka sabati sigiyɔrɔ kelen inshallah o n'o nɔgɔra karamɔgɔ bɛna dugawu kɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المخرجين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. أنا كفيل لما ربنا رسول الله عليه وسلم فجرا سلامات جماعة أنصار الجماعة أن من لنا مسلمين أيو كفيل الله إذا أمالنا على ذا يدعو كرام بيسابة خير الله تكاد الله خير الله تراين كانوا كتو أيوة مولودي ربنا كتو سبحان الله سبحان أمالنا على ذا ala ko bɛɛ mago ɲɛ k'a ɲini ala fɛ fana an y'u ka dugawu dɔn an ye karamɔgɔ n'a ka denbaya ala ka barika d'u la ala ka sɔrɔta d'u ma ala ka karamɔgɔ mɛn yɛrɛ kɔrɔ mɛ karamɔgɔ lam yakunu misbahan fawqa albayt yusil nas wa yuharribu nafsahu wa zulmatu dakhla karamɔgɔ ma ko mɔgɔ ye a ma kɛ su sanfɛ ka yɛlɛ bɔ mɔgɔw ye k'a yɛrɛ k'u jeni k'a sɔrɔ dibi b'a kɔnɔ karamɔgɔ min kɛra karamɔgɔ ye a ɲɛna hadamadenw ma so kɔnɔ ka yɛlɛm'u ma dugu kɔnɔ ka tila ka ɲɛw ma jamana kɔnɔ a kɛra o karamɔgɔ de o tuma o karamɔgɔ ye ne b'a fɛ ka tɔgɔ kura dɔ fara a tɔgɔ kan bi Mamadu Sɛrifu aw b'a wele cogo di ko Cheikh Seydi Sharif Usman Madani Haidara ne b'a sara bi ko Rasul Cheikh Sharif Usman Madani Haidara ni mɔni ko o fana ma diya n y'a fɔ ka da kun min kan ne ka mɔgɔ wuli o ka tema ye n b'a kun ko di ye tuma ka fɛn bɛɛ fɛn bɛɛ ala ka barika don bɛɛ la ala ka bɛɛ nafu ɲɛ ala ka sabu ɲumanw d'an ye kira ye nkalon kosɔn dugu yɛrɛ laharama kosɔn sɔli ala rasul aba. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا عمي فرق على بركة على ولي مواندو كصلي على كرامك نوي محمد المصطفى كصلي على صد مثل مونكا كصلي على كتاب مونكا كما كل نيجي نبغى بما أنا من سرايا أما إني على تبي على كبير بارا من عمرك كه لميا تقولا مولود لا برازيل من عمبالا بنيا من عمبالا بارما من عمبالا أنا كون غيان ناوي أنا تقولك أنا كمان نوي مالي labango nyuma batigi lafiya gartigaw konini malidenw kisili ala k'o kɛ hɛrɛ la jamana o jamana min mɔgɔ bi yan min ma yan sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ mawuludu bonya kama ala ka lafiya don diɲɛ kɔnɔ asilamɛw ala ɲɛ b'an ka nin yala an ma foyi ɲini ni ala ka jɔnw ye fɔ ala ka hɛrɛ k'an ye nka mawuludu in fana bonya kama minnu ko an ti faraw la fiyewu yarabi ala ka kungodenw kun u ka ɲinɛ anw kɔ ala ka kungodenw kun u ka ɲinɛ anw kɔ nin kɛnɛ in kan an ka jamana perezan an b'a fo an ye min ɲini ni jamana in ye batigi don hɛrɛ don jamana ka batigi tɔɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ mali ka lafiya an y'o de ɲini an y'an den di k'an ka nafolo di k'an kumakan di jamana batigi de kama o la ne ko an bɛ perezan fo n b'a fo ni tiɲɛ de ye mɛ an tɛ nkalon tigɛ sabu anw jigi tɛ ala ka danfɛn ye ala tɛgɛ minɛnen kɔ an t'o bila ka boloci minɛ kun i bɛ ka n b'a fo mawuludu a y'a bonya o kɔfɛ mawuludu tile kelen de somɛnen kun don mɛ ka dɔgɔkun somɛ ka fara kan i bɛ ka de y'a kɛ n'o kɛra mawuludukɛlaw ye an b'a fo a ye bonya minnu kɛ a sara bɛ ala bolo an bɛ min fɔ adamadenw ye u y'a fɔ an ye kɛnɛ fara kojugu kɛnɛ mana fara kojugu o tumana min bɛ ɲini nin jama in fɛ ala ka jama in o de ye basigi ye a b'a basigi a bɛ to yɔrɔ kelen ni ala sɔnna ala ka kɔlɔsili b'aw kan. Président folen kɔ an b'a ka ministre dɔw fo olu fana ka bonya sera an ma ala k'u sago d'u ma o kɔfɛ nin kɛnɛ in kan an baarakɛ ɲɔgɔn o conseil islamique kɔnɔ
ani an jatigiw n'o ye ɲarelakaw ye u ka ɲɛmɔgɔ Modibo Ɲare ale fatura a ka janaja kɛra kunu nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dugukolo suma ye Ala ka yafa ma Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ o kuma na président Fole an bi fɛn dɔ ɲini a fɛ Haidara ye tɛ dɛ non jamana ka sariya do a ka kan a ka kɛ o ye jumɛn IBK kalanyɔrɔ dɔgɔyara nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna kan ale IBK ye micro minɛ yan k'i kale yan o tuma na a k'a dɔn a ka kalanyɔrɔ in jama ti ku a la bilen dɛ o y'a sɔrɔ a ma fanga sɔrɔ a dun kɛra faama ye jamana mara b'ale de bolo n'a yɛrɛ nana ya bi a b'a dɔn ko nin dɔgɔyara jama in na an b'a fɔ a ka taa yɔrɔ jɔ ka d'an ma mais Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la a ka dugukolo ɲini ka di an ma a joli a n'a fɛn wɛrɛ o bɛ Ala bolo o tuma na sécurité ta mɔgɔ minnu bɛ yan polisi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan gendarme ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ni o bɛɛ nakun ye mɔgɔw kisili ye o tuma na u ka nin ɲɛfɔ u ka ɲɛmɔgɔyaso la u yɛrɛ ɲɛ b'a la k'o bɛ cogo min na a bɛ faamu an bɛna ko de teliya tari mɔgɔw na se k'u sen sɔrɔ an yɛrɛ ye min kɛ embouteillage la an ma se ka an sɔrɔ k'a sɔrɔ polisiw b'an nɔfɛ u ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ an ma se ka bɔ o tuma na n bɛ min ɲini jama fɛ n'an wulila bɛɛ ka taa ni hakili ye ni Ala sɔnna ni hakili ɲuman ninnu ye Ala b'an kɔlɔsi n'o kɛra n'an ye ɲɔgɔn bonya ka sira to ɲɔgɔn bolo ŋaniya ɲumanw kama Ala b'an kisi o tuma na Ala k'an kisi bonya caman kɛra an ye mais Jamiyatu Ansar Din n bɛ min ɲini Ala fɛ a yɛrɛ bɛ min fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'aw ye ma ba 70 ni kɔ dunan min jiginna ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka don Bamakɔ semaine kelen a ye ɲininkali kɛ ko miliyɔn 100 joli de bɛ se k'u bisimila o de la ne ko n bɛ Ala bolo to n bolo n ti faama bolo minɛ n bɛ segin a kan n bɛ Ala bolo to n bolo n ti faama bolo minɛ misiw dira balow dira dɔw y'u ka mobiliw bila ko ka mawuludukɛlaw ta Ala kama karetigi dɔ y'o kɛ fo ka taa mawuludu ban Ala k'a bɛɛ sago d'a ma an ɲɛ bɛ duloki bulamatigiw ni nɛrɛmatigiw ni fɛn wɛrɛw la mɔgɔ 100 joli de bɛ yen
min bɛ ka nin bɛɛ kɛ adamadenw kisili ani adamadenw tagali kama fi sabilillah ala ɲɛda kama u sara bɛ ala bolo a baarakɛla in fɛn bɛɛ a bɛɛ b'a kɛ fi sabilillah ala ko de bɛ kabako kɛ nin kɛnɛ kan an tɛ se ka kuma don dugawu kɔnɔ fo an ka dugawu kɛ an ka Seyidu Su ye minnu tora Mina mɔgɔw tɛ saya fɛ nka n ko an bɛ ala fɛ n'i gɛrɛla ala la ala yɛrɛ ko to n bolo yan taabaw t'o ɲini dɛ nka n'ala y'o wajibiya min kan o ye kunanja taamasiyɛn dɔ ye ala ka hinɛ u la k'u somɔgɔw ala k'u sabali ala ka labanko ɲuman d'an yɛrɛ ma mana nin foli in bɛɛ kɔfɛ an bɛna gɛrɛ ala la Jabbar an bɛna gɛrɛ setigi la dɛrɛ a bɛ ŋaniyaw kɛ kelen ye an ka ɲɛmɔgɔ dɔ an ka ɲɛmɔgɔba dɔ min ye waati kɛ jamana in kɔnɔ yan n'o ye premier ministre ye Modibo Jara a b'an bolo yan o tuma na an bɛna kuma di an ka premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Seyidu Modibo Jara a ka dakurunya fila foli kɛ mawuludukɛlaw ye ala sago aw sago Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanin ga masalaw daminɛ n bɛ barika da ala ye o min y'a sabati an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan yan nisɔndiya la ka an ka kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka nisɔndiya k'a ka denkuli kɛ ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a fɔra Sherifu Madani fɛ k'a fɔ an sera waati la waati min na an kan ka gɛrɛ ala la ni k'an tɛgɛ d'a ma o la sa ne tɛna kɔrɔfɔ jɛnya n bɛ dugawu de kɛ a kelen kelen bɛɛ ye si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di a bɛɛ ma jamana in ala k'a suma ala ka jamanadenw kan bɛɛ a fɛn o fɛn bɛ yan a haminako ye min ye a kelen kelen bɛɛ aw ni ala de b'o dɔn a fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka ɲi an ma ala k'o nɔgɔya ye ala k'a bɛɛ sɔn ala k'a bɛɛ wasa ala k'a to hali bi an ka mawuludu caman kɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye n'olu kɛra sababu ye k'an kafo bi an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛɛ fana ka jɛ ka dugawu k'olu fana ye ala ka sijan ani kɛnɛya ala k'o d'u ma u ka barajiw ala k'a mɛn k'u kɔnɔ foli min ko mɛn fɛ ka fɔ o ye nin ye hakɛto b'a la sallallahu alaihi wasallam